Balimaw information folo jatika wale mogo be ka commencer ka Bamako encercler sam nya fa na odo mo be muntugula uni senu manja sis o be faya fana kono sisa kunu yere de soufenye information sur ka dugute dila kube bagineda mara yoro fana na aw be ku préparer di ametla ka do detawula Assimi Goïta Anissa Do Camara Malien 22 septembre feti kera aya ye chugomina ni armement ban yirala anya Assimi Goïta ni chef d'état-major di ama Assimi Goïta ni sado yon krefe ko were fana be Assimi ni sado ko amena tla kanda do oro fana ka amemu ya fa Assimi Goïta na kasa do to aka barake Malien billahi na man kolose anga jamana be klana ne kan mo conseil di bema ya o ne ka conseil donc ça ne bena kuma flanan fara fatukuni mais na kuma flanan fo Malien de bela gelen ko la mais o ye jumé ka fo onyena wallahi aya kolosi ne be ka kuma mun fo ne te ka fo ka mo jatike de ayi ne be ka fo ka information le di parce que ne te fait u ka ta chongo aw akili bala jatike wala mo ugo kuba ambargo ke kaika an bengina makolo totoro bina jara bora ka communiquer ka ko u ya ambargo ke kaika donc si ça ou une négociation de le faire que Tombouctou Tougouni, mais le secret pour Malien ngena. Wallahi, Malien négociation que Tombouctou amada jamalla. Tombouctou Dougou de ko gossi. Négociation flarikara. Négociation flo ou ye faire que. Anye wardi. Anu bena anye négociation mu kenu Tombouctou. Anu bena fait muka. Milliard kele ko direct jatika wale mogoma. Ko irisu fana ko lute bo. Bon, Mali be kata niveau 1900. Jatika wale mogo be ka chaya Mali kono di. Bon, jatika wale mogo be ka chaya ou be ka Bamako fambe encercler sam. Bon, nous chayara Mali be obligé de ka négocier à ce moment. Bon, nan négocier la tukune anto bet la ka choro tukune. O négociation bet la ka daja mogo na. Ni be kuma di ni be singa fo ke ni marfatiki ne chafo ka soro fanga be irila. Négociation te na ka dorema. Ou ka marfa déposé mais bi o kuma te se ka fo parce que fanga bol de la bi ni anga armée bi parce que bi anga armée mo yere mo godama o benete bi fade ya kelebe an yere man nyonche bi John Nanando oui Assimi Goïta di Mali on l'air très grave ou be bagineda ou be faya kono awa be muntu kula fana ne gene kuma fana hali aéroport attaquer lim kala jatka wale mo godake au café Mali sur la zone de confusion que l'on a fait, et Mali ga drone kerenjigi. Au bekara ka tema nyo kuma fana o tiende. Ay bi atu to bitata. Don avec la kane wole ko kuma fana na. Ne nu korana che risu yanga drone jigi. Ni da fo yana bi. U beka dogo tiende don de. Et anniversaire karaw. Anna ga sur drone be kele karo la sa ama ne kan ma drone. Ah, anga fête de dépense ay drone yala. Ne kan ma yede anna yede ne mai. Oui, drone photo drone ke. Sur drone kuntewu. Mais ame dans oro droma. Politique me ka kebi. Avec la fanga di jatka wale mogoma. Malien Assimi Goïta te solution en Malima. Na Assimi ma dégager ka boy a ben kale ala utalala. Wallahi Bamako ko bet la ka segengi. Et ça c'est ko gela te kana sisa. Et ça c'est ko gela be sina. Anabe e Ibrahim Koulibaly antora Ibrahim Jakite no ye Mali policier ka nyamogo bay mokti ale bora ka bedoya ka mokti ka bedoya o sorasi metene quoi respect tout ka vie là quoi ntado c'est une question d'éducation ou ka formation avec fo de ko mogo doya de wane ma fo famia respect fo tout ka kula no ta ota mogo bonya de wo bodro bi doya de chakoroba tala dimsina tala obe doya de ni mi closer obi boyere. Bon, ambo linga. Sur la solution d'Irao. Solution de Assimi Goïta ma. Nassimi Koloshi. Phénomène de Bekana Mali Kono, Malien Bekan Yoro la Mede. Phénomène de Bekana Mali Kono bi. Jatke wale munu beka marfata en contrôle là. Ou de Beko Beka Tchaya à la population nabi. Ni ga population opprimée. Wallahi, avec ta faré Djouka. Mais, misali a quel ni Malien ma. Ni den kurun chokono sokono kate kuma kata akilata fo billahi ni kolosi dondra e de meta fara I jugu finka ki kele amadili ko ide
Même si la fladi auma. Irisu ka président mouye deuxième guerre mondiale gagné. Natoko Joseph Staline. Aïta Canada de la Canada. Aïta tapé ko la fille de Joseph Staline aux États-Unis. Irisu ka président Moukoumbe na deuxième guerre mondiale gagné. Mouye bombe atomique glan kadi Irisu ma. Mouye Irisu ke puissance ye kouke Union soviétique ka ke jamana bay ka deuxième guerre mondiale gagné. Malien a yɛrɛ wololo a denmuso ye Irisi la bila ka na Amérique yara Irisi na Amérique Union soviétique na Amérique ku ye fadima di mun y'a to a denmuso y'a kɛ ko ale ale lafiyalen tɛ quoi ale fa fɛn bɛɛ b'ale bolo u bɛ sɔgɔnaw la fɛn bɛɛ mais adamaden n'i y'a ka liberté minɛ a la a b'a bila kɛbalikɛ la aw bɛ k'o de kɛ maliyɛnw na Irisi la est-ce que puissance Irisi ye puissance nucléaire de Irisu, et puis, on va dire Irisu, n'a bon Irisu, parce que c'était l'Union soviétique. Joseph Staline, Demuso Boula, ka Irisu la black kana yelema Américain. Ou ya yiniga ko wallahi, kale kogara faye, a kogara baye, mais tiens là, allez ni la fialité, kali la fialité, ko parce que liberté, nyara madenga liberté minala. Hal niye sugo damaka, a balo ke jega, aki da wogale, liberani nga kada kono mais nal akli la fialente ni aramadi ipro aramadi na akli che billahi tallahi o bomba retardement di aw ayesi président avec a klonge wara ku kala la otado avec a do mogo nu akli de che kangaro masqué comme mogo kana kuma kani dimi bila ki kana kuma na ya keni male mata fara jatika wale mogo ka o kara ka fone ma ko nya mogo den ta tofle parce que avec a mogo ka jwale jatika wale mogo tai mogo be do ine akli che o terroriste. Ça, c'est la pire vérité, nébophobie. Joseph Staline Demuso a Irisi la black en Amérique. Kale akli la fialente quoi. A tise ka kuma fu mun Canada yi. A hakili a la fialente quoi. Boko pays de liberté ko Amérique yodi. Aw ba sigile to français. Aw ka vidéo manu bu sigile to français ka Macron dokoya. Français dokata malla ka vidéo ke ko aba asibi. O dombe awa genga boy. Awa to mo ka dugula ko fenge mais dans la vie aramade ngana ke inconscient dans la vie et puis au inconscient déwolone do de bi sigile to français ni yoro la ka foko ko asimika mo go mine ku keta awe français ma ugen na o de ba to français o de ba to dugula awo oluwa dugula mo go fenge olu ma ugen mais aw de betla ka o sigile to c'est dit aramade kera maro imi doron ebe mo go de ka dugula ebe ki dasa wo fo ye toyi. Mais avec un mogo nous akil de tché. Il m'a bina jaramana kuma mogo balame. Avec un mogo, avec un mali to détruit kata feri. Nebe ka fouanadi. Cuba, mais exemple flan de Malioma. Cuba kelengele président Fidel Castro. Fidel Castro kelengele a demuso bolla kana États-Unis. Kate seki kiba. Oya ininga muna. Ko wallahi système communisme kabe kale segen ko jugu. I akila I la fialente akila nara madema la fia hakila dron aba bla révolte de la Cuba président Fidel Castro demuso boula kan Amérique ko Amérique ko liberté be antoju ara madema mo be liberté la doni quoi ma fo mo be bo ka faso juguya abise ko lu recadrer aba woro nabi na be fait Mali ka libérer Assimi Goïta a des choix. Tu as des choix. Mais attention, ni Assimi me fait Mali ka la fiabi. Aka Ben le cerveau blanc. Aka Clément Dambélé blanc. Aka Moussa Mara blanc, aka Chogali blanc. Ni Assimi Goïta ke domina ka bo télé la ka prisonnier politique bebla le wuron ka bebla. Ko bo kanga farango nga jamana jo. Le monde va te respecter. M'attaquer parce que mogon ni dunga. Mogo bate. Mogon ni du. Mais avec un monde ASI kono, avec un Malla, avec un Burkina, avec un Niger, à Beni al-Koraneche, au fait président la ASI là, que ça soit Assimi, que ça soit capitaine, que ça soit général Tchani, avec un Mouke, aïe mogo toué, fien boda dondi mogo ma, kabo passé iniki kono. Cela ne marchera jamais. Exemple ta yere ka famille ka. Ni den kuro ka wulu farma babla ka soda la ki demuso tebo. I demuso da be kokota. Ni demuso kele billahi ka ite fa ka kamale te don do abeta ka le ma kamale do fi.
avec un mouke ça ne marchera pas ama mogo wolo au dente mogo ye ni mogo mi ko dum fo mu man jamana ma o fana e tiende ne to soutende ne te façon de njugu chife donc fana be olu te mali fo tiende ma au ko de mogo gelambe mogo kan ko mogo kono fo ko fana façon de njugu là vous exagérez awa Assimi Goïta Malion Assimi be obligé ka négocier ni mogo yidi parce que nous e fanga soro nous e Malion be miné e be obligé di ite la Malion to ka Malion fa il est obligé ou bien Assimi Black Atara, ou bien Assimi Bo, ou bien qui étouffé de quoi. Ou bien qu'à Tchaya Mali Konobi, Jatke Wale Moko Beka Tchaya Mali Konobi, ou bien tourner là, ou bien Mali, ou bien étouffé quoi. Ou bien étouffé, et bien obligé qu'à négocier nous. Diagoya, et bien, et il reka armée kele. Quand vous farba niga, vous farba ko dota biki, Assimi Goïta ka vous farba befra. Wale vous le beki kidi, et kara fade una sina samara debi. Ite mokola me kafale no ya vale no ina na ke corruption ye muna na ni be corruption du ni aya ka politicien to fangala jatike wale moko kunga cha mali ko corruption du me wakati mina Assimi Goïta ni M5 kumbe ka barake ka shogal kumbe ka corruption kele wakati mina plus corruption be cha jamana kono plus jatike wale moko be cha jamana kono ima adu na corruption na yurugu ni mana ko ni sunguru tiga no jene awla dro Mali fambe kara jatike wale mogo yi abe Mali service de renseignement te do fo la vidéo mani minako kanyina jatike wale mogo nyangini niko muribo ko ngebe muna bidron segu tungara mu fo bide anga sogel mina fa anga musa mara mina ubo do bo dron la ateta bina yara jararoni wa abet au kera fadina sina samara dibi wallahi billah hala ko yere fa au de tlela Mali libura ka se niveau là ibeni malien be ni ngane bo mo la bi wala bilahi ama Assimi Goïta ni Sadio Camara yi awa Sadio Camara te ka barake folo na Assimi kumeski bani Sadio de nyon kerfe mais bi itu de nyon kerfe jamais ama Assimi Sadio de la nyon kerfe afo mana ko ide folo ni cérémonie banu be ikuma Assimi sigile ni Mamadi Gijaw sigile kerfe be Sadio sigile kerfe awoya amai Aïta Sadio Nyada la Jetron. Aïe Nyada la Jetron. Tissa, il n'est pas heureux. Aïta Sikidora Sadio Camara Nyada la Jetron. Il n'est pas heureux. Bobo Marobe danger de l'année d'Afon Yanabi. Voilà. Ou information maladie. Ambe information di pion. Awa sinengene sidi. Ou bien on va encercler. On est à Kumakani. Donc information de Kumuni Bulu Kafan Bela Jena. Ala ka hera ke malien.